Cheikhana Hamada i ka duwawu k'an ye Hamawula. Alakira mɔdenkɛ i ka duwawu k'an ye Hamawula. Fɛ kuma bɛna taa kuma min kuma min kɛra o kɔnɔna na ani olu tun ye kasifutigiw de ye kasidatigi fɛn min jɔlen tun bɛ diɲɛ kɔnɔ arisi sanfɛla ɲɛ b'a la sɛgɛnna kɛ bɛ ka jira la o tɛ manamana mɔgɔ ye ale de nin kasida in da malaika nun safa jiri sidi ko igo horoma jemmalle maaxu maxa i malaika nun ti ko ya seyidi o terin ke a ɲammaru farle maxa ko malaka melekaw ala ka melekaw u jɔra safu de la ka jɔ aran na ka jɔ aran na ko Cheikhna Ahmad Hamawula an b'e ka sagoya la an bɛ yamaruya de ɲini na e de fɛ sisan ni ko an ka sankolo ni dugukolo fara ɲɔgɔn kan sisan sisan an b'a kɛ sisan i t'aw ye maga sisan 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 ka mun dɔn ye o rawi ka ban mai jaw ye ma sayyidil kaunaina ti kemene idunge tunkalla kuti ye ma Cheikhna Ahmad Hamawula belebele a k'ale sɔnna ala ka latigɛ ma jarabi in bɛna ale sɔrɔ ale jɛra n'a ye kun b'a kɔrɔ nabi ɲuman 124,000 ciba 313 ka mɛ wujunu tanpile wujunu wujunu nagatani nabi ɲuman maga sage asugandi kibaru nukui kamu sikki do tammu do sikoma ati kunsu seven na mungin nabati ninna kisi ibati killuma noro ndungare ni hamala ko noro dungare shana di amma sangi fofo masanga ma ko foyi matu shana bolo kutubul maktum shurutani lakwan Allah kisi ye Muhammad lama kutubul maktum do shurutani do lakwani do ko ala ka kisi de shana Ahmad Hamawullah bolo ina ɲɔgɔn ye ni ma juguya i bɛ kisi n'a y'i ye n'a y'i kanu i bɛ kisi n'i y'a ye n'i ma juguya n'i ma n'i ma fɛn fɔ a ye n bɛna kuma dɔ f'aw ye Cheikhna Ahmad Hamawullah a ka a denmuso dɔ denmuso in de wulila ka na Cheikhna sɛgɛrɛ o y'a sɔrɔ Ɲɔrɔ tɔn dɔ b'u bolo u b'a fɔ ma ko surakakan na ko wangale wangale tuuru tuuru don a bɛ kɛ nɛnɛ tuma de n'an sera i fɛ nin kalo in na e bɛ ba faga wala i bɛ sa faga an bɛ na an bɛ jɛ an bɛ dumuniba tobi an bɛ ɲɛnajɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuuru de sera ale ma nisɔndiya don don u bolo a ye sagaw faga nka a ma se ka dumuni kɛ nin ye ka kalandenw kalan ye dɛ sinɔn olu tilalen don u bɛ fɛ ka an ka ko de jira an na ka don min bɛ an ye laara u fa bɛ jɔyɔrɔ min na kalandenw k'o dɔn baro in yɛrɛ kun yɛrɛ o de a ko Cheikhna Ahmad Hamawula ale a bɛna na Cheikhna sɛgɛrɛ a nana Cheikhna sɛgɛrɛ a y'a sɔrɔ Cheikhna bɛ seliji ta la dari walite la n'o ye mana seliji n'a lagansara tuma ni hadara bɛna kɛ tuma min na ni hadara banna tuma min Buye b'a ɲɛsin yɔrɔ min ka taa zuwali kɛ dari walite ko in kɛra yen de Cheikhna a sigilen tora a bɛ seliji ta la an ba nana ka na a ɲininka n'o ye an Cheikhna Ahmad Hamawula denmuso ye a nana a ko Cheikhna a ko n ye dumuni tobi ka sagaw faga tuuru de sera ne ma bi nka ne ma se ka dumuni kɛ ala ni miiriya fɛ n bɛ hami ni mun ye kaburu su fɔlɔ o dibi ko bɛɛ lajɛlen b'o ye o jɔrɔ nɔ hami bɛ ne la dɛ Cheikhna fa tɛ yen dɔgɔ tɛ yen kɔrɔ tɛ yen teri tɛ yen maa si tɛ yen foyi foyi kelen ni ala kelen o hami b'ale la ale miirilo la diɲɛ nege bɔra ale la sana a y'a sɔrɔ Cheikhna bɛ seliji ta la Cheikhna ko i sigi k'an kɔnɔ a tilalen seliji ta la a ko a bɛnkɛlakaw olu ye sagatigiw ye a ko sagatigiw den a ko i ye kuma min fɔ n y'a mɛn n bɛ kuma kelen f'i fana ye k'a lamɛn anw Cheikhna Ahmad Hamawullah ka kalanden kelen a donna pankulu kɔnɔ n'o ye avion ye a bɛ taa jamana ni jamana na pankulu in falen don maa minnu na Bolisɔnna kafiri dama dama, silamɛ yɛrɛ kelen t'a la, n'a ma kɛ sɔnna kalanden kelen ye. Bolisɔnnaw mun yɛrɛ ma da Ala ko la yɛrɛ fiyewu, mun bɛ mɔgɔ faga, min bɛ kojugu kɛ, olu dama falen. Mun mana sa n'a bɛ taa jahanama na, fura t'a la, a ka jahanama t'a la. Mais sɔnna kalanden kelen bɛ avion in kɔnɔ, avion in bɛna bin. Sɔnna kalanden ko ya sheikhana Ahmada hamahullah, tulow y'a mɛn, a ma nakarili kɛ, a ma juguya kɛ, ko o min filɛ nin ye, avion binna, u bɛɛ ni tora a la. O min filɛ nin ye, n'u y'a mɛn u tulo la, u ma nakari, u ma juguya, n'olu sara, n'olu ye kaburu ɲangata ye, kafiri ko dɔ dɛ, sani kalanden tɛ dɛ, n'u ye kaburu ɲangata ye, o tuma olu Sheikhna Ahmad Hamawula nali ɲɛna ma fɛn ɲa. Sango olu ka sango ale sango ale yɛrɛ ka min y'a fɔ kɔni kuma tɛ, ko mun y'a mɛn u tulo la, u m'a lagosi, u m'a nakari, u m'a juguya, olu ka kaburu dibi ye, kaburu don dɛ, silamɛw tɛ. O tuma olu Sheikhna Ahmad Hamawula nali a ma fɛn ɲa. Aa, denmuso nisɔndiyara, la tɛmɛna a taara ko nin Sheikhna Ahmad Hamawula, Ala ye nin kɛ kira ka kunnawolo de ye. Diɲɛ laban masuba caya kojugu, diɲɛ laban Ala sɔsɔ caya kojugu, Ala ye nin kɛ, a bɛna kira kɔrɔ, a bɛna kira kɔrɔta lahara don kɛnɛ kan, a bɛna kira ka darapo kɔrɔ, ka kira jango k'a ka jama caya, ka wasa, ka wasa. Kira, Ala ye jahanama da kira de kosɔn, a ye alijana da kira de kosɔn, n'a y'a di a bɛ jahanama ye, a b'a gere. O masa don, fɛn t'a n'a cɛ foyi foyi. Kira in ka d'a ye koyi, kira in ka d'a ye koyi. Sani Amadu Mawula ni kira kɔni, an tɛ kuma o la yɛrɛ. Ɲɛ ni ɲɛ finma, ɲɛ jɛman ni ɲɛ finma, ɲɛ finma in bɔ ɲɛ in na k'o tɛ jɛman in dɔ ye, ɲɛ da ɲɛ in tɛ yeli kɛ bilen dɛ, o cɛla bi ten. F'o ma ko fiɲɛ tɔgɔ. Musana ni kira bɛ ten, kana bonya hakiliw ma, fɛn kelen don koyi, kana bonya hakiliw ma. Ala a b'a yɛrɛ sago la, min ma diya a b'o de kɛ. Sani Amadu Mawula a ka kalandenw dɔ, fɛn bɛɛ ɲa de fɔ, hali sɔrɔ ɲa fɔ yan, k'o bɛ danaya de bolo, k'o bɛ danaya de bolo. N'i ma da fɛn fɛn na, i t'a kɛ ka ɲa. Sarati 23 a bɛ kanu de bolo. N'i ma fɛn fɛn kanu, i tɛ se k'o kɛ ka ci kɛ ka ɲa. Sani Amadu Mawula a ka kalanden, a ka kalanden kelen ani cɛ kalanden wɛrɛ mɔgɔ fila, o mɔgɔ saba, a bɛɛ si ni si tɛ karamɔgɔ la. U bɛna taama, u taatɔ don taama yɔrɔ la dɛ, u taatɔ don taama yɔrɔ la, u taatɔ la, u bɛ taa taama na. Ala ye min kɛ, Ala ko, ko Ala ko, u taatɔ la, u tununa kungo kɔnɔna na, u bɛ kan ka taa taama na. Jiminɛkɛ ni kɔngɔ y'u minɛ, jiminɛ ni kɔngɔ y'u minɛ, u sera jiri dɔ kɔrɔ, u ye sira dun ye, kɔngɔ b'u la. U ko sisan, karamɔgɔ b'an bɛɛ la, an tɛna an karamɔgɔw lajɛ yan, min karamɔgɔ ye min ye. I y'a faamu? U ye sira min na, seku wɛrɛ ka kalandenw, waliju wɛrɛ ka kalandenw, olu de fɔlɔ la. Kelen nan'i jɔ, a ko yaa ne karamɔgɔ karisa, ne karamɔgɔ karisa, kɔngɔ b'i ka kalanden na dɛ, i tɛ zira dɔ tigɛ ka a ɲɛsin ma k'a dun. Fiɲɛ sumalen cira, zira den kelen bɔra ka bin, a y'o ta, a y'a karamɔgɔ majamu, an karamɔgɔ, karamɔgɔ a ma ɲinɛ a ka kalanden kɔ. Mun y'a wele sisan, a ye zira jugu, a ye zira, a ye sɔn zira den na, n tɛ n sigi n bɛ t'o dun. Waliju wɛrɛ ka kalanden fila, a tora kelen y'o sɔrɔ, o tor'u sigi, o taa y'i sigi kɛrɛfɛ. A tora filanan nan'i jɔ, a ko ne karisa, Ya karisa ne karisa ka kalanden de ne ye. Ayiwa kɔngɔ b'i ka kalanden na kungo kɔnɔ yan dɛ. A lajɛ i ka ziraden dɔ tigɛ ka di yan. I ka kalanden kɔngɔ b'a la, a bɛ se k'a dun cogoya min. Waatinin bɛɛ la fiɲɛ sumalen tira. Ziraden kelen bɔra ka bin. A y'o ta k'o dun. A nisɔndiyalen. A ko an karamɔgɔ dɛ, karamɔgɔ ye. An karamɔgɔ n'i y'a wele waati waati a b'i jaabi nin cogoya in na. An karamɔgɔ dɛ, karamɔgɔ ye. E y'a ta ta, a taar'i jɔ. San'a ka kalanden nan'i jɔ yɔrɔ bɛɛ la. Ko ya Sheikhna Ahmad Hamahullah. Kɔngɔ b'i ka kalanden na. I t'a lajɛ ka zira dɔ tigɛ ka d'a ma. A mɛnna ka jɔ, ninnu b'a lajɛ de. Foyi ma kɛ. U yɛlɛla a la. Ko cɛ i tɛ n'an k'i sɔn. I karamɔgɔ la a ma na koyi. I tɛ n'an k'i sɔn. A ko fɛn tɛ ale karamɔgɔ min ale b'a dɔn fɛn tɛ o karamɔgɔ in na, fɛn bɛ sɔrɔ ale de la. K'u k'ale kɔnɔ dɛ, jiwoyo tun bɛ kɛrɛfɛlanin na, a taara jiwoyo in na, a ye seliji ta. O waati min ye furancɛnin ta. A nalen a ko ya Sheikhna Ahmad Hamahullah, kɔngɔ b'i ka kalanden na, a sɔn ka kunna wolo. Zira den kelen ma bin dɛ. A bɔgɔtira de, a sun de bɔgɔtira ka da. A ko ma, a ye na an ka dumuni kɛ. Karamɔgɔ min tɛ dumuni di a ka kalanden kɔngɔtɔ ma ka waliden kɔngɔtɔ to a kɛrɛfɛ. Ka karamɔgɔ min tɛ dumuni di a den ma ka waliden kɔngɔtɔ to a kɛrɛfɛ. A ye na an ka dumuni, aw kelen kelen karamɔgɔ, a y'a wele, a ye fiɲɛ sumalen kelennin dɔrɔn de bɔra ka di. Aw kelen ta de bɔra ka di, ka taara ta ka dun. Ne karamɔgɔ filɛ, n y'a wele, a ye zirasun bɔgɔti a ka da. O tuma na, a ye na an ka dumuni kɛ. Karamɔgɔ min t'a den so ka waliden kɔngɔtɔ to a kɛrɛfɛ, a ye na an ka dumuni kɛ. Zirasun bɔgɔtira de ka da. A bɔgɔtilen ka da, a ye sira minɛ. U ye sira minɛ, u taara, u bɛ taa kelen kelen sera i ta yɔrɔ la, u taara ale ɲɛsin yɔrɔ ma. A donnen yɔrɔ kɔnɔ, ani belebele ɲɔgɔn kunbɛn, o bɛ yɛlɛ. N'o ye an karamɔgɔ ye, Sheikhna Ahmad Hamahullah. A n'o ye ɲɔgɔn kunbɛn. San'o kama, a ko i n'i ka mɔgɔw kɛra cogo di? A ko Sheikhna, a ko i sumayara dɛ. Sheikhna ko o ye min ye, n bɛn'o f'i ye, fɛn tɛ e yɛrɛ la n ka kalanden. O foyi tɛ e la. Ko fɛn min kun don, n bɛn'o f'i ɲɛna. Min y'an bali ka na yan wuli yɔrɔnin na, n'an ma se ka na dɛ. Fɛn min y'an bali ka na, n b'o f'i ɲɛna sisan. I ka teliya de y'an bali ka na. I tora kɔ dɔɔnin. Olu bilalen ye, olu karamɔgɔw nana. Anw nɔrɔ, n'anw kun nana o waatinin bɛɛ la, u nɔrɔ bɛɛ bɛ jeni, o tɛ foyi ɲɛ bilen. O tuma na, a taa an n'olu cɛ. Olu fɔlɔ de wolola, welela. Ne kun nana o nɔgɔnin na, u bɛɛ bɛ yɛlɛ. A tɛ k'u la. O de y'an sumaya. Mais fɛn t'i la n ka kalan dɛ. Karamɔgɔ, kalandenya, kabako don dɛ. Fulakɛ dɔ n'a den, n bɛna misaliya dɔ fɔ a ye. Isa alayhi salatu wa salam, annabi Isa, n bɛna don yɔrɔ min na, a y'a faamu dɛ. Nin musakara ye dɛ. Annabi Isa alayhi salatu wa salam, ruhullah, ale de tora taama na kungo kɔnɔna na ka na bila sufi dɔ la, a bɛ Ala deli la kungo kɔnɔna na. Sufi ye san caman kɛ a bɛ Ala bato la. A mɛnna Ala bato la o yɔrɔ in na dɛ. A kɔrɔla yɛrɛ. A y'a ka ko bɛɛ kɛ Ala bato de ye. Nka Ala bato min don, yamaruya tɛ. Ala barika dali don. Ala dɔnni don. A diyara Ala ye. Nka a tɛ komi yamaruya. Isa ɲɛ bɔra a fɛ. A k'ale si yɛrɛ tɔ man ca bilen yɛrɛ. Ko nin filɛ k'a ka ko bɛɛ kɛ, o tuma olu bɛna taa mun fɔ Ala ye, ale min ye naliman ye. A ko Ala man si tɔ ye, a ko cɛ in ma, a bɛ kan ka cɛ ɲininka, e ye san joli kɛ, a cɛ in y'a hakɛ bɛɛ fɔ a ye. E mɛnna Ala bato la, ko ale mɛnna, ale tɛ foyi la. Et puis a yɛrɛ tɛ kan ka kuma ni Isa ye, a degunnen don, a b'a fɛ Isa ka taa ka bɔ yen, ale ka kɛ Ala deli tɔ kɛ. Isa b'o o la dɔrɔn, Ala ye Jibiri lase Isa ma. K'a ka taa fɔ Isa ye. Isa bɛ cɛrɔla fɛn min na yen. Nin cɛ in, a ye min fɔ a ye, a bɛɛ tiɲɛ. A ye fɛn fɛn fɔ a ye, a bɛɛ kisɛ ye. A ye fɛn fɛn fɔ a ye, a bɛɛ kisɛ ye. Tiɲɛ don. Ale Ala y'a ka nin san hakɛ de bato, a y'a bɛɛ lajɛlen minɛ. A ko nka nin tɛ foyi ye. An ka a ko n ka kira laban n'o ye Muhamadu ye. Kira laban akhir zaman na, ale ka manton labanw n'u bɛna araka fila sali, olu ka araka fila sali, o b'a sɔrɔ u hakili tɛ ale Allahu subhanahu wa ta'ala la. I tulo bɛ n na? O b'a sɔrɔ tulo t'ale, o hakili t'ale Allahu la n'u b'u ka sali kɔnɔna na. U b'u ka saliw kɛ, o b'a sɔrɔ hakili tɛ ale Ala yɛrɛ fɛ jɛ. N ko araka fila, ale Ala b'o fɛ ka tɛmɛ nin kan. Isa ko Allahu akbar, ni kumaba ye. Ko Jibiri ko o tuma na ale kun ma, ale tɛ Ala deli foyi la n'Ala ma sɔn. O yɔrɔ la ko Ala a ma ɲini fɛ. I kan bɛn ni o tigilamɔgɔ tile. Ala ko a ma, a ko e si tɔ man ca bilen koyi. A ko Ala a bɛ si ko bɛ ni maa wɛrɛ cɛ wa? N ko e kelen ni hakilila don wala fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ hakilila bɔ i la bi. Ala n b'a ɲini fɛ, e min ye daba masa ye, fɛn min ka di i ye n'i y'a fɔ cogoya min na i b'a kɛ ten, a ka di i ye cogoya min na i b'a kɛ ten, i bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛma cogoya min ka di i ye k'a k'o cogoya la min ka di e yɛrɛ ye. Ala n b'a ɲini fɛ, n b'a ɲini fɛ Ala i kan bɛn ni nin tigi tile ye. Ala ko n y'a mɛn nka n b'i lajarabi ni sɔnna. Sariti ye n b'i lajarabi ni sɔnna. Ala a ko Ala n sɔnna jarabili ma. Ala y'a mangoya. A mangoyalen sisan. Bɔra fan bɛɛ lajɛlen na k'u bɛna janfa sisan. Kuranɛ ko wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. A ma gɛngɛ dɛ. A ma fa o bolo fana. Ala y'a ɲɛma dogo de. Yɛlɛlen don. N bɛna min fɔ an ɲɛna, o trompe yɔrɔ yɛrɛ ye min ye, ni n tilala nin na, n bɛna o n bɛna don o la, komi ani nin tɛ kelen ye, mais n bɛna n ye nin ta yɔrɔ min na, n bɛna a fɛngɛ o yɔrɔ la. A jiginnen, a nalen dugu kɔnɔ, janfa jarabu na daminɛna. A yɛrɛ teri yɛrɛ dɛ, o de bilala jama ɲɛ k'u bɛ taa yɔrɔ jira. Ala y'o ɲɛda de yɛlɛma ka kɛ komi ale ɲɛda, ale yɛlɛnna sanfɛ. O y'o de minɛ ka t'o gɛngɛ o salen tile saba. Sitana nana ka n'i yɛrɛ jira u la, ka pɔntinɛw jira a yɛrɛ la k'ale ye Isa ye, Ala denya daminɛ o don k'ale ye Ala den ye. Ka sababu kɛ a tun bɛ tiɲɛ mun f'u ɲɛna, a tɛna se ka kerecɛnw bɔ o sira kan, a tɛna se k'u lafili ni lafili cogoya si ye. O tuma na a bɛ lafili kelen ko kuma kelen kolo kelen min bɛ n'a y'a f'u ye, n'u dangana n'o ye dɔrɔn, Ala ye kelen de, filanan t'a la. N'u kɔni ye dɔ fara Ala kan dɔrɔn, o ye ko bɛɛ tiɲɛnen. Donc o tɛ se k'a fara kan ka fɔ ale k'a fɔ ale ye Ala den ye. A y'o sɔrɔ n'o yɔrɔ de. Kerecɛnw trompe yɔrɔ fila kɔ. Isa a yɛlɛlen, ɔhɔ, an bɛna don belebele yɛrɛ la sisan. O kɛlen a yɛlɛnna. Sɔnni Amadu Amawula fulakɛ dɔ de tun bɛ yen. A ye den kelen de b'a bolo. Denkɛ kelen. Denkɛ in a ma kɛ kumakɛla ye. Kɛra bobo de ye. A wulila, a ye ɲɔrɔn sira minɛ. An ka Sɛki Amadu Amawula fɛ yen. K'ale bɛ na Sɛki ka dugawu kɛ den bɛ se ka kuma cogo min. Ladabu tun bɛ kalandenw na dɛ. A nana, a ye kuma ɲɛfɔ Sɛki ye. Ko den nin de bɛ ni Ala cɛ Sɛki. N jigi ye nin yɛrɛ de ye, nka n b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ a ka se ka kuma. Sɛki ko an y'a mɛn. I b'an kɔnɔ. Sali fana u salila ɲɔgɔn fɛ. Ka lagansaraw sali ɲɔgɔn fɛ. Sɛki ko a ma, a ko karisa, a ko n y'aw labila. Den dun ma kuma ale ɲɛna yen fɔlɔ. A fana m'a fɔ Sɛki na ko n nana min na, ale kɔni ma foyi fɔ. Ladabu fɛ. Ladabu ka ɲi koyi. A m'a fɔ Sɛki na a kɛra cogo di, a ma kuma, a donna a m'o kɛ. U taara, u bɛna bɔ du kɔnɔ, dugu kɔnɔ, u bɛna se soforokun na. Den ko sina k'i kan to fa ma ko ba, kabini Ala ye da a m'o fɔ. Ko ba, ko cɛ nin tun bɛ jigin ka bɔ sanfɛla la ka na sigi ka na jɔ Sɛki na kiniyan fan fɛ n'u bɛ sali waati min. Cɛ min bɛ jigin ka bɔ sanfɛla la ka jɔ Sɛki na kiniyan fan fɛ, e tun tɛ cɛ in ye wa? N'a tilala dɔrɔn kabako don, a bɛ yɛlɛ tuguni a nɔ na. E tun tɛ cɛ in ye wa? Fa ko ko ne tɛ i jaabi koyi. An tɛ taa tuguni, an bɛ segin ka taa Sɛki na fɛ yen. Nin ye kabako ye dɛ, kabako fila. I kumana o ye kabako ye, i ye min fana fɔ o ye kabako ye. An ka taa Sɛkina fɛ. U seginna ka na Sɛkina Amadu Mawula fɛ. Sɛkina yɛlɛla. A ko i seginna, aw seginna tuguni, a kɛra cogo di? A ko Sɛkina ko an tɛ se ka taa tan dɛ. Sɛkina ko kabako fila de kɛra koyi. A kumana o ye kabako ye. A filanan, a k'a ye min ye, ne tun t'o ye la, an bɛ don salila kɔfɛ. Sɛkina ko tiɲɛ. A ko cɛ nin bɛ jigin ka bɔ sanfɛla la ka na jɔ kini yan fan na n'an bɛ sali. N'an tilala n bɛ n tɛgɛ d'a ma, a bɛ yɛlɛ sanfɛ na ko Annabi Isa alayhi salatu wasalam. Nin yɛrɛ don. Nin yɛrɛ don. Ɔhɔ. Aw bɛ mun wɛrɛ ɲini tuguni? Ala ye nin min di anw ma, karamɔgɔ min b'an bolo, an b'a dɔn halisa. An b'a dɔn. Kira ko min ma ne de ye de ne halisa an bɛ mun wɛrɛ ɲini? O tuma an ma da o kuma in na wa? Allah yufarriquka an-nabi bi lahzatin fatakun an bi izni ar-rasuli wa taf'al. A tɛ foyi kɛ ni kira ma fɔ nin bɛɛ. O tuma halisa an bɛ mun ɲini? Sɔnni ko n'i y'ale ɲini kitabu la, i t'a ye o. Kunfin kɛmɛ k'a lase Ala ma sisan sisan, o ka nɔgɔn olu Sɛkina Amadu Mawula ni dɔnniba kelen seli ni Ala ma ye. Sɛkina ye nin fɔ koyi. Kunfin kɛmɛ k'a lase Ala ma sisan, o ka nɔgɔn o ma ni dɔnniba kelen seli Ala ma ye. O ka gɛlɛn koyi. Ko dɔnniba, o y'a ɲininka ko mun na? A ko dɔnniba, a ko papiye don. N'i y'a fili kɔlɔn kɔnɔ, k'a tɛ tilen abada. Kɔlɔn kɛrɛn bɛɛ a b'a bɛɛ gosi. A bɛ na, a bɛ n'i da ji sanfɛ. Jurufiyɛ o ye sitana, o bɛ don ka bɔ la. Ko n'Ala ma fara kan, n'a donna jurufiyɛ kɔnɔ, a bɛ sama ka bɔ. Ko kunfin, k'o ye kabakuru ye. N'i y'o tilen kɔlɔn ɲa yɔrɔ o yɔrɔ ma k'o bila ka jigin, k'o bɛ jigin ten, wa a tɛ da ji sanfɛla la koyi. K'a bɛ taa f'a dugumana na. Ala k'an nafa ni Sɛkina barika ye. Ala k'an nafa ni Sɛkina barika ye. Nin kabako ye dɛ. An karamɔgɔ ye baara kɛ koyi. A ko kalan, a ko karamɔgɔ filɛ ka kalanden t'a bolo. A yɛrɛ y'o fɔ koyi. A ko kalanden t'a bolo. Ko karamɔgɔ filɛ ka kalanden t'a bolo. A bɛ degré min na a ma dɔn. Marabata shamala min ya ya wahidan fatuma fa wali lahu ni tabarta zuhur bi zati niyabatan zati. هو رسول الله نزلت لحاله ومقال ومقال يدعو الى قطب ايضا ذا الوراء دورانه. A y'o fɔ ka saba in fɔ tuma marabata belebele a ye sigilen tɔ ko a ko ko Sɛkina ko ko Samulamini Sɛkina k'a y'a ja de ye sisan, a kasa donna ninnu na sisan de, a ma yɛrɛ ye fiyewu. O ye dɔnnibaw dɔw i n'a fɔ alaqatallah bin majaba ta'arrada lil qutbain lil makri wa shab. A y'o o halakira o ye kitabu yɛrɛ de bɔ a kama koyi. Ni yawahidan bɔnsa a ma diya dɛ, dɔnniba caman taara woyo la. A bɛ sɛfan ni kulu cɛ de, n'a binna kan dɔrɔn a bɛ ci de. Ala k'an nafa ni Sɛkina hɔrɔma n'a barika ye. Ala ka kɛ an kɛ Sɛkina muradu ye. Ala kana foyi jira anw na ni Sɛkina tɛ. Ala ka kanu, ala ka sabati. Kalandenw bɛ ɲɔgɔn dan ni itikadi de ye. Kalandenw bɛ ɲɔgɔn dan ni ɲɔgɔn kan de. U delila ka na Sɛkina Buye Muhamadu Sɛkina ɲininka. Belebele u y'a ɲininka, o ko n'i b'a fɛ ka dɔn ko maa min bɛ Sɛkina fɛ ka tɛmɛ, ni maa min bɛ Sɛkina fɛ ka tɛmɛ don in kan, k'o bɛ dɔn cogo di? Ko ko yɔrɔ surun ye. Ko ni maa min bɛ Sɛkina ka kalandenw fɛ ka tɛmɛ kan, k'a bɛ Sɛkina fɛ ka tɛmɛ kan, wa a y'i dan Sɛkina ko la koyi. Ko ni maa min bɛ Sɛkina ka kalandenw fɛ ka tɛmɛ kan, k'a bɛ Sɛkina fɛ ka tɛmɛ kan. Sɛkina ka ko bɛɛ y'a ka kalandenw de ye. Rɔye fila kɛrɛla kɔlɔnda la, kelen ye muru ta ka genge kelen sen na, kelen ye min ye muru genge min sen na, o sinna ka siran ka boli sani den in k'ale kɔn Sɛkina fɛ, ale bɛ kɔn k'o ye Sɛkina fɛ, ɛ t'i jɔ Sɛkina Amadu Mawula, a taa k'a bɛ taa ko Sɛkina Amadu Mawula yɔrɔ min dɔrɔn, Sɛkina y'a kunbɛ tariwati la ka sina ka fini kɔrɔta dɔɔnin, a ɲɛ bɛ a ye muru min turu rɔyekɛ sen na, o nana a ye muru kelen turulen b'ale Sɛkina yɛrɛ sen na, a k'a nana an barika ɲini, a b'an sɔgɔ ni muru ye. O kalandenw kabini o yɔrɔ la, o de kosɔn n ko Harisuna n y'a fɔ an ko Sɛkina ka kalanden, a kɛ Sɛkina den na, o ka di la i k'a kɛ Sɛkina ka kalanden na. N'i y'a kɛ Sɛkina ka kalanden na, Sɛkina t'o t'i la dɛ. O ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ ye, a t'o t'i la fiyewu. Tuma na kalandenw an ni ɲɔgɔn cɛla, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka ɲɔgɔn kanu, an ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ, an ka hakili to ɲɔgɔn na, an ka hakili to ɲɔgɔn na. Kalanden dɔ tun bɛ, o ye Bamakɔ, u b'a fɔ Bamakɔ k'a kun don, tɔgɔ in de bɔra n kɔnɔ, k'a kun bɛ cuwa sen kelen kan. N ye musakara dɔ mɛn a la, a kan k'an k'o fɔ, u b'a hakili to ɲɔgɔn na. Musakara in, cɛ in k'a fatura de. Cɛ in, a kun bɛ, n t'a tɔgɔ dɔn, n t'a tɔgɔ dɔn. Ɔhɔn, k'a kun bɛ cuwa sen kelen kan. Ale fatulen, a k'a fatulen ko Sara Amadu Mawula yɛrɛ de taara don a kan koyi, ko bagan kɛnɛtigi solila ka don du kɔnɔ yen, a bɛna fatu don min, k'o taara k'a fɔ mɔgɔw ma k'u ka a ko k'a jɛ dɛ, du kɔnɔ mɔgɔw wala n t'a dɔn. A kɔni u nana k'a a nana k'a saniya. A kɔni maa min donna ko kasa duman kun b'a nɔfɛ, a tun bɛ bazin dulokiba, suraka duloki k'o de kun b'a la, hawuli meleke b'a kan na, k'a nana don a kan, k'a ni kasa dumanw bɛ ɲɔgɔn na, k'a a nana don a kan ka a saniya, ka a cogoya dilan ka ɲa ka bila. A y'a sɔrɔ a ma fatu fana, a bɛna fatu de. O sɔrɔla o k'a bɔra dɔrɔn k'a fatura. Ɔ, u ye kalandenw wele zawiya la k'olu nana nɔfɛ ka n'a sɔrɔ a bɛ dalen, u y'a ta, u bɛna taa n'a ye zawiya la sisan. U bɛ mobili ɲini na sisan, k'u bɔra ka jɔ sirada la, u bɛna mobili ɲini. Takisi dɔ tɛmɛtɔla, o y'o lajɔ ko su de b'an bolo. Takisi in kun taara fo ɲɛfɛ, takisitigi in taara fo ɲɛfɛ ka tila ka fɛɛrɛ minɛ k'a segin a kɔ ni arrière ka n'i jɔ, ko jumɛn de don, ko su de don, k'a y'a ladon. U y'a ta, taara n'u ye zawiya la. U taatɔ la, a k'u ma ko su rɔ k'ale sukora takisitigi, ko cɛ dɔ nana, baga kɛnɛtigi dɔ nana ka étagew jira jira ale la, o jɔ jɔlen don étage cɛ ɲumanw. A ko a ma ko sini ko an ka mɔgɔ dɔ bɛna fatu, u bɛna a i lajɔ, i b'a ta ka taa n'a ye, n'i taara n'a ye, i sara ye nin de ye, i ɲɛ bɛ nin, i sara ye nin de ye. Takisitigi de ye nin fɔ, kalanden tɛ koyi, i sara ye nin de ye, k'ale sugura k'o ye sɔrɔ, k'ale tɛmɛna, ale hakili jiginna, ale seginna kuma nan'u ta, a bɛ taa, a bɛ t'u bila zawiya la. Nin ye kabako ye dɛ, nin tɛ kabako ye. Kalanden kana an ka an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ, ne ni baro ne ta wa, ni ɲɔgɔn caman bɛ kɛ, ni ɲɔgɔn caman kɛra, ni ɲɔgɔn caman kɛra. Kalandenw, kuma kelen bɛ yen, an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, an k'an cɛsiri, an k'an cɛsiri an karamɔgɔ lajɛli la, an k'an cɛsiri an karamɔgɔ ka kumakanw na, an k'an cɛsiri an karamɔgɔ sago kɛli la, an k'an cɛsiri, an kana ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ. Muhamadu Lishana, ale a ko fɔlen don, a ko fɔlen don, a ko fɔlen don Cheikhna fɛ kabini bi ma se k'an bɛ taa ka na e sɔrɔ yen. An ye fɛn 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 b'an bolo, an y'a bɛɛ d'i ma, an bɛ taa ka na bɛɛ sɔrɔ i bolo, kalifa don. O fɔra kabini bi ma se, an bila a waati la, o tiɲɛ jɛlen don. Fɛn fɛn ni kɔni ni i gosira nin na, makosa de b'i ye koyi, a bɛ komi i gosira Cheikhna na. Kabakow bɛ yen, kabakow bɛ yen dɛ, kabakow bɛ nalen fana, waati dɔ tuma sera. Cheikhna ko n'a ɲagamina, n'a ɲagamina ka ɲagami, olu bɛ na o kɔnɔna de la. Maa o maa ni sigara Cheikhna ka nali la, a ko i bɔra kalandenya na, a yɛrɛ y'o fɔ dɛ, a ma fɔ hali ka dogo. An bɛ taa, an bɛ na, ni min sigara i t'an ka kalanden ye, a m'o dogo dɛ, a y'a fɔ de. Sinon ka mɔgɔ bɔ kalandenya na ka gɛlɛn dɛ, nka nin fɔra de koyi, i sigara. O de kosɔn a ko n'aw ma da n na, a ye ma bɔ n na dɛ. Murutani muso dɔ kun bɛ yen, don o don a bɛ Cheikhna lagosi dɔrɔn. A bɛ Cheikhna lagosi cogoya min, a b'a lagosi cogoya min, a b'a gosi, a lagosi cogoya min, a b'a lagosi. A fatulen, u y'a ta ka taa ta kaburu kɔnɔ. A dalen kaburu kɔnɔ, Cheikhna bɛ ɲɔrɔ, mɛlɛkɛw y'a ɲininka san'u ka cɛncɛn bila a kan. Dɔw ɲɛ bɛ U bɛ kan ka cɛncɛn jigin a kan, dɔw ɲɛ bɛ tasuma kami na. U bɛ na ni mɛlɛkɛ ka ɲininkali di. Mɛlɛkɛ ko a ma ko e e jɔn, e e e ka kira ye jɔn ye, e e e ka diinɛ kun ye mun ye? K'ale ale u y'a ɲininka min na, a m'u jaabi la, k'ale sɛgɛnna ka kalanden di. A ye nkalon tigɛ. Mɛlɛkɛ ko ma y'i kɛ zabt aduwila. N'o ye nkalon tigɛ, Ala jugu. Aw y'o fɔ yɔrɔ min dɔrɔn, mɛlɛkɛ kelen ko a pɛrɛnna yɔrɔ min, tasuma kami de bɔra da la ka bin. Maa minnu tun bɛ muso in sudonyɔrɔ la, olu ɲɛ bɛ tasuma kami na. A dara, olu ɲɛ bɛ tasuma kami na muso in kɔrɔ. Mɛlɛkɛ dɔ in ko a ma ko ayi, ko na ko ayi, a ye sɛgɛnna nin tɔgɔ fɔ yen n'a ko ale sɛgɛnna ka kalanden ye, i kana pɛrɛn a kunna. Ala ka ciden nana o yɔrɔ bɛɛ k'a f'u ɲɛna ko muso in k'u k'a to yen, ko ka sababu k'a ko ale ye sɛgɛnna ka kalanden ye, o k'a to yen. Sɛgɛnna tora sigilen ɲɔrɔ, a bɛ yɛlɛ. Kalandenw y'a ɲininka ko a kɛra cogo ee ko hali su bɛ nkalon da na lahara la de hinɛ na. Karamɔgɔ min b'an bolo a ɲɔgɔn tɛ o. An kana siran foyi ɲɛ. Sɛgɛnna ko a tɛ jitɔ fɛ. Jitɔ tɛ se ka kɛ sɛgɛnna ka kalanden. Sɛgɛnna tɛ jitɔya fɛ. A y'a fɔ k'ale tɛ jitɔ fɛ. Jitɔya caman tiɲɛ. N'u y'u bagabaga dɔɔnin dɔrɔn, u b'u yɛrɛ ta. Ɛ maa tɛ se ka Ala kegunya o. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ɲɛ b'i la, sɛgɛnna yɛrɛ ɲɛ b'i la. E bɛ se k'i jɔ o kɔrɔ k'e y'u ka kalanden ye, alamisa a ma diya dɛ. Caman bolila dɛ. Mun jɔra? Ah, olu ma dogo dɛ. Ala k'an nafa ni sɛgɛnna hɔrɔn na. Karamɔgɔ Bunafu, u bɛna so jɔ, u bɛ kan ka so jɔ, u nana so ninnu jɔ ka se degré dɔ la, sɛgɛnna k'a ma, a ko Bunafu, a ko baara ɲɛna dɛ. Ɛɛ nin yɔrɔ min filɛ nin ye, ko a ɲɛna kojugu, a baraji b'a nɔ na, nka yɔrɔ in tɛ to yen, nansaraw bɛ na nin bɛɛ kari ka bɔ yen. O y'a sɔrɔ a ma kari fɔlɔ. Tile fɔlɔ o kɛra, tile filanan o kɛra, tile sabanan a ko karamɔgɔ Bunafu tɛ siran. Bunafu ko sɛgɛnna, a ko ne tɛ siran. A ye tile kelen bila, tile filanan belebele in nana ko a ni ce, a ni baraji, u bɛ baara min na, baara in ɲɛna, so in ɲɛna koyi, nka nin u tɛna nin to yen, so in to yen dɛ. U bɛna nin bɛɛ kari ka bɔgɔ cɛ ka taa fili kunba kɔnɔ, nka aw baraji a b'a nɔ na. A ko karamɔgɔ Bunafu, a ko kore tɛ siran. Bunafu ko sɛgɛnna amada mala ko ne tɛ siran. Kalandenw dɔ bɛ ko karamɔgɔ Bunafu, sɛgɛnna tile fila de nin a b'i ɲininka nin kuma kelen in na. Ayiwa, min bɛ an t'a dɔn dɛ. Tile sabanan dafalen, a ko karamɔgɔ Bunafu, Bunafu nin maga, e tɛ siran wa? Bunafu ko siran dan ye saya ye, sɛgɛnna ne tɛ siran. N'i ye waraba bɔ yan sisan, sɛgɛnna waraba bɛ siran k'an minɛ k'an dun, n tɛ siran. Sɛgɛnna siran dan ye saya, ne tɛ siran foyi la sɛgɛnna. Sɛgɛnna ko i na siran fɛn ɲɛ ka sɔrɔ saya tɛ. Dakuruɲɛ kelen dɔrɔn a y'a kɔ don. I na siran fɛn ɲɛ ka sɔrɔ saya tɛ. Bunafu kamana gana. Kamana gana. Alamisa selen, papiye de b'u bolo, kalanden ɲɛmɔgɔw tɔgɔ de b'u bolo, min bɛ yɔrɔ min, min bɛ yɔrɔ min. Bunafu ale tun bɛ Kayi. U taara a nɔfɛ, o y'a sɔrɔ a sigilen bɛ zawiya la ni kalandenw sigilen bɛ zikiri la. O ye mobili jɔ, u jiginna, garidiw jiginna, ko Bunafu ni maga, k'o ye jɔn ye yan? Kalandenw ye. A panna ka wuli k'i jɔ, a y'a disi gosi k'ale de karamɔgɔ Bunafu ye, ale de karamɔgɔ Bunafu, ale de Bunafu ni maga ye, k'ale filɛ nin ye. Ko mun kɛra? K'an nan'i nɔfɛ, an bɛ nin minɛ, ko an ka taa. A ka denbaya wulila ka kule k'u yɛrɛ fili dugu ma. A pɛrɛnna u kunna, a ko ayi, aw ye Ala jugu de ye koyi. Ee o ye ne minɛ nin diɲɛ nɔgɔlen in kɔnɔ, k'u bɛ taa ne bila datugu kaso la. Ne karamɔgɔ nana ka datugu fɛn ma bɔ ne yɛrɛ datugulen, aw bɛna kule o de la. Nin ne ka hɛrɛ de ye, nin tɛ ne ka bɔnɛ ye dɛ. Ɔ ne ka n ba nin na o, o ka ne ta, o ka ne to yen, o ka taa lahara ta man jugu ni nin ye. Ja o ye ne jugu de koyi. Diɲɛ ta bɛ komi n'i taara ka sogo k'i donna kaso la i bɔra. Lahara ta n'i donna i tɛ bɔ o la o. O ye kɛnɛkan ta de ye. Ja ye ne jugu de koyi. An ka taa. Ko ni min kulela ale ka ko kun k'ale ti yafa o ma. U k'u daminɛ ka bɔ ale kunna. U y'a minɛ ka taa n'a ye. Dingɛba dɔ b'u bolo yen. U bɛ kalandenw sigi aran de la. Tiɲɛ na kalandenw sɛgɛnna koyi. U b'u sigi aran de la. U ko zɛri witi k'u b'a a fa ɲɔ ɲiginnen. Ɲɔ min laminen don ji la k'a ɲigin. U b'o de dun tile kɔnɔ 24 heures ka ji min a kan. Sani turu ka se e ma. U b'u jɔ jɔ aran na. N'u ye kelen di bi tile 2 bɛ bila sani u ka toli zaba in kɔnɔ. A bɛ dingɛ de kɔnɔ. Dingɛ cɛjugu. U ye o sa ɲini k'o bila yen kalandenw de kama. Turu nana se Bunafu ma. U y'a minɛ ka jigin dingɛ in kɔnɔ. U y'a datugu dingɛ in kɔnɔ. A jiginnen dingɛ in kɔnɔ, sa in bɛ kan ka gɛrɛ ka na. A dafiɲɛ, o y'a sen golo yɛrɛ wuli. A tora a bɛ gɛrɛ ka na. A ɲɛ fiyena. A funteni y'a ɲɛ fiye. N'i y'a ye a ma s'a ma fɔlɔ. A bɛ aya dɔn. A ka dɔn ta, a ye fɛn, a bɛ fɛn fɛn dɔn, a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ. San'a ka se belebele yɛrɛ ma. A ka dɔn ta, a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ, a dɛsɛra coyi. Tora sa in bɛna ale kunu de sisan. A dusukun tun bɛna tiɲɛ dɔɔni. Dɔɔni. A ko ko, ni ko ko a donna ta, a bɔra ta, ko yan kɔni ni sara sali tɛna kɛ n su kan yɛrɛ. A bɛna o miiri yɔrɔ min dɔrɔn, a hakili nana Cheikhna ye. A ko n y'a bɛɛ kɛ n ma Cheikhna wele. Ya Cheikhna Ahmad Hamawula ka kalanden bɛ bolo la. Cheikhna Ahmad Hamawula ka. A sɔrɔ sa in bɛna a minɛ ka dun de bi. Cheikhna Ahmad Hamawula nana ni barika ni sa in cɛ. Gɛsɛ de belebele in bolo a bɛ kan ka ɲɛ bolo. A ko karamɔgɔ Bunafu, a ko a kɛra cogo di? A y'a tɛgɛ barikama in de ta ka da ɲɛ kan. Ka ɲɛ masana ye. Ɲɛ yɛlɛnna. I ka kelen kun tɛ se o la koyi. Sɔnna bɛ suguli o. O kɛra koyi. A y'a tɛgɛ barikama in da ɲɛ kan. A ɲɛ yɛlɛnna cogoya la. Bunafu ɲɛ yɛlɛla, a ɲɛ bɛ sa in na Cheikhna kɔfɛ. A ko Cheikhna sa in b'i kɔfɛ dɛ. A ko n'i mi cogo dɔn k'a b'i nin na dɛ. Cheikhna yɛlɛla. A ko karamɔgɔ Bunafu i hakili sigi. A ko ne m'a f'i ye n ko i na sera don dɔ la k'a sɔrɔ saya tɛ. A ka kuma segin a ma. A ko Cheikhna ye cogo dɔ dɔn. A ko n ka bɔ i n'a cɛ. A ko i tɛna bɔ n n'a cɛ. A Cheikhna ko tuma n k'a kɛ cogo di? A ko i ka bɔ n n'a cɛ. A ko i kana bɔ n n'a cɛ. A ko Cheikhna a faga. A ko a faga. Cheikhna ko a ma ko a ma Bunafu an tɛ nin bɔla ye. Ko karamɔgɔ Bunafu ko nin gɛsɛ min na, a ye gɛsɛ in minɛ. K'a kɛ ka kɛ gɛsɛ in a y'a fili yɔrɔ min, gɛsɛ in binna duguma. Fɛnnin dɔ de bɔra gɛsɛ in kɔnɔ, barika fɛnnin dɔ de bɔra gɛsɛ in kɔnɔ ka na saba in fara i b'a fɔ jiriba. U ka jiritigɛ mansin min, jiritigɛ muru mansin min bɛ jiri bɔ ka bin, ka saba in fara fila ye ten k'a da fankelen taara ta fankelen taara. A fɛn yɛrɛ tun t'i ɲɛna ka ɲa. Sako banna. A ma dun danna ale ma. O yɔrɔ bɛɛ la, Gɛdɛha, a ye kunna. Falen nɔnɔ nana. Jisuma nana. Tamaro nana. Teminɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Barada wulilen, te ni sukaro nana ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O y'a sɔrɔ a mɛnna, a ma tile joli joli, a ma dumuni kɛ. A ye Cheikhna yɛrɛ de bɛ kunna ta ka da sigi a da la, a b'a min ka min ka min. N'a sera yɔrɔ dɔ ma, a b'a sama ka bɔ a da la dɔɔnin. A bɛ ji d'a ma, a bɛ taa, n'a bɛ fɛn fɛn, a kana taa yɛrɛ cogo di. A tilala o la dɔrɔn, a y'i sigi k'a bɛna te dilan sisan. Ka yɔrɔ kasa diya, ka nɔrɔ kɛ ka dingɛ kɔnɔna in fa, ka kasa jugu in gɛn ka bɔ yen, yɔrɔnin kelen. O nana lajɛ, waati sera wolo ko u bɛna sɔrɔ sa in tilala ka baara la. Garidi fɔlɔ ye kunkolo don, o kirinna. Kabako y'o kirin. A balol'o la kosɛbɛ. Filanan nana, o y'a kun don, o taara tɔw wele ka na. O ko ko tubabu nana ka ɲininka k'a kɛra cogo di, k'a ye nin faga cogo di. Ko n'aw ma daminɛ k'a bɛ ne jigin diɲɛ kɔnɔ waati min, mun tun bɛ ne bolo? K'aw ko ka sa yɛrɛ ɲininka. Ko fɛn min ye sa in dan k'ale dan, O de ye nin k'a la. I y'a faamuya? O yɛrɛ siranna n'a fɔ yɛrɛ ka kaso ka ban, a banna nin de la. A ka lafiya nasaraw bolo, nin kɛli de a lafiyara. Sɔgɔma kabako jira a la koyi. Sɔgɔma kabako jira a la koyi. O de kosɔn متى ما دعوتم يا مريد أجيبكم على النهي عن قلبي ولا السر والجهر. أمدهم أقول فدوموا على حزب المودة بيننا. ويرو قلنا أن يقول كلا كلا أن أنجم دو يروينا ودي بيشانا وتورو وبيدقوا لا فصلا ودي كلاندين يرى الله فو نكلاندين مانغان الله فو kita jigi ko kalan ni ɲɔgɔn da la, a jigi ye sɛgɛnna ye, jigi ye sɛgɛnna ye. O man di sɛgɛnna ye dɛ, o man di sɛgɛnna ye. A b'u tɔɔrɔ, a b'u tɔɔrɔ, a b'u tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ. A b'u se yɔrɔ min, ni kalanden b'a dɔn i t'a kɛ. Ala k'an nafa ni sɔnna yɔrɔ mana barika ye. Kalandenw, an bɛna a jɔ yan. An ka bɛ tɛmɛni kɛ, an bɛ si yan. A bɛ yafa n ma koyi. N'i y'o ta, n bɛna dɔ fɔ dɛ. N tɛ se ka lita ka ban ni ma dɔ fɔ. Janka ti yen bɛɛ ka bange ti yɔrɔ. Kuma in kɔrɔ de b'a la ko jaga tile filɛ ka bange yɔrɔ, tile ye jumɛn ye? Sani an bɛ maaw la. Sanu susan kutanga ko dolo bɛɛ tuma dolo ye fɛn jumɛnw ye? Dolo ye waliju misɛnw ye. Sani nalen waliju misɛnw bɛ tunun na. Jaga jaga nin ye jaga de ye, janka ye jaga de ye. Jaga ti yen bɛɛ ka bange ti yɔrɔ sanu susan kutanga. I y'a faamuya? Kumaw de bɛ nin kɔnɔ n'o bɛ kalanden nafa kosɛbɛ. Sani kumana kan. Kuma caman b'a kɔnɔ. Sasamtago wanda sirisu kama kita faringara jaba nanga shirisu kananga kutu zamani kama kazi wali ninnu bɛɛ kuma kun sɔrɔ ni mun fɔ yan, olu b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya na min b'a kɔnɔ ni kalandenw kan ka da o la, ni man kan ka sika la, o ye faringa tan n'an bɛ tin khalifa ɲɛna ka ɲani na. Kira ko ne t'e ka nɔnabila ye, e de ne, e de ne, ne de e, e de ne. Ka misiri n'a fɔ yaraimal khairati kelen kelen in kɔnɔ, k'a qala anta ana wa laysa khalifati wa ana la anta wa zala asdaqu miqwal. A bɛɛ y'ale fɛn kelen de. Olu ye kasidaw ye, fɛn minnu yamaruyalen don. I y'a faamu? Usumana, Ala k'an dɛmɛ ni sɔnna hɔrɔma n'a barika ye. Ala k'an nafa ni sɔnna hɔrɔma n'a barika ye. Musakara ye fɛn dɔ de ye, kabako fɛn don, kabako fɛn dɔ dɛ. Karamɔgɔ min b'an bolo, walahi ni kalanden taara la ka da la, ka da la, Ala bɛ fɛn dɔ jira i la, i ka dɔnni t'o si ma, i ka foyi t'o si ma. Samula minnu kɛ ka olu kɛra ten, maraba tɔnu olu kɛra ten, Modi Kurɛsi olu kɛra ten. Olu ma dafalen la, Layi Khalil ninnu, Sirifu, Layi Khalil. Tubabukaw ma ninnu dɔn, belebele danko tun bɛ toba dogolen, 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 tora dogo dogolen nka fo tununna. Modi Kurɛsi tun b'u la, Modi Kurɛsi ɲɔgɔn tun tɛ tuba dɛ. Mɛ maaw m'a dɔn f'a fatura. Mɔgɔw ma se k'a dɔn. Ale b'i sigi don dɔ la, n'a tun bɛ taa zawiya la, a kun birilen don. A n'a donna zawiya la, a bɛ ko zawiya kɔgɔjugu ni ɲɔgɔn cɛ de, a bɛ t'i mɛriw kɛrɛfɛ de. A ko ale yɔrɔ saba, o de tun y'ale ta yɔrɔ ye. A ko ɲɔrɔ, a filanan zawiya, a sabanan a ka du kɔnɔna. Ale ma taa yɔrɔ wɛrɛ. Don dɔ la, an tɛ musakara la nin ye wa? A denkɛ sigilen b'a kɔrɔ, sa tɛ kuma, a bɛ kɛrɛfɛ, a tɛ kuma, a ta tɛ musakara la, a tɛ kuma. Ale kɔni ka musakara ye min ye, n'a ye min fɔ, a fɔ Alahu akibaru, hɔn hɔn, a t'a dan n'o ma. N'a bɛ taa Ɲɔrɔ, kabako min bɛ kɛ, bɛɛ b'o dɔn. Ale a denkɛ de sigi a kɔrɔ don dɔ la ka mɔgɔw to musakara la. A ko ba, a ko ba, a ko i tɛ foyi fɔ Sɛkina ko la an ye. E dun bɛ taa Ɲɔrɔ, i ni Sɛkina bɛ ɲɔgɔn ye, mais i tɛ sigi ka foyi fɔ an ye Sɛkina ko la. Mɔgɔw de b'a fɔ e bɛ e e e e b'a naamu mun na, i da i da ɲɛ i da bɛɛ y'o ye. A ko n denkɛ, a ko i bɛ na la kuma, a kuma man di n ye. A ko anw mori Kurɛsi, Ala ye fɛn dɔ k'an ye, sɔnni sara hakɛ fitinin dɔnni Sɛkina Ahmada hamahullahu la, o fitinin dɔnni Sɛkina Ahmada hamahullah, n'i y'o dɔn, Ala de bɛ fɛnw dɔ i Ala yɛrɛ de b'i damina. I tɛ se ka fɛn fɔ adamadenw ye n'a bɛ k'u hakili la bilen. O bɛ min na, i k'i damina. Ko de don ko sinɔn ko cɛ kelen min bɛ a yɛrɛ kɛ cɛ 70 ye su kɔnɔna na, ni ko ya Sɛkina Ahmada hamahullah, a b'a sɔrɔ olu jɔlen bɛ yen, olu b'a ci ɲɛnabɔ. K'ale ale faralen b'olu cɛw kan Sɛkina ka kalandenw na. Cɛ kelen min b'a yɛrɛ kɛ cɛ 70 ye su kɔnɔna na fo ka taa dugu jɛ, ni ko ya Sɛkina Ahmada hamahullah, a b'a sɔrɔ olu jɔra ko o ko ɲɛnabɔ. Ale faralen b'olu cɛw kan, olu kalandenw kan. O de kosɔn Sɛkina ka kalandenw, Sɛkina ko sarati tangaba maa saba, sarati tangabaw, kalanden saba ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la, a saba bɛɛ ka kɛ u tɛ fɛn dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye. Waliju dafalen bɛ a saba in, waliju dafalen kelen ye, waliju dafalen o kɛra. Sɛkina ko kalandenw ma, an k'an janto an ni ɲɔgɔn cɛla la. Maakɔrɔw dɔ wulilen don ka ɲagami jama cɛla ni Sɛkina hɔrɔma barika ɲinini ye. Kɛnɛsi Isa tun bɛ jigin, a bɛ sali, bobokɛ de tun b'a ye ba bobo da t'a la, n'a ɲɛ bɛ fɛn min, a da tɛ se k'a fɔ. O de ye Isa ta gundo fara sa. Sɛkina u tɛ nkalon tigɛ hasa, y'u ɲininka fɛn min na, n'o kɛra, u b'a fɔ k'a kɛra. O tɛ foyi kɛ. Allah yufarriquka an-nabi bi lahzatin fatakun an bi izni rasuli wa tawba. Olu tɛ foyi kɛ ni kira ma fɔ k'a kɛ. O tɛ kuma u yɛrɛ ma. Sɛkina a ka kuma kuma cɛ koyi. A kun tɛ ayi, ni kuma ye kuma na dɔrɔn, min kɛra a b'o de fɔ la. Ala k'an dɛmɛ, Ala ka nafa ni Sɛkina hɔrɔma n'a barika. Kuma minnu fɔra an ye, yarabi ya Allah, Ala ka mɛn tulo ɲuman da an ni Sɛkina kalandenw ma. Ala ka an timɛ kalandenya in na. Sɛkina y'a fɔ koyi, a ko dɔw bɛ san 40 kɛ kalandenya na ka tila ka bɔ. A kɛra o Lasana Sogona ani kalanden dɔw, u maa saba. A bɛ hakɛ to n ka nin fɛn. Ale tun b'o la, ale bɛ balolen hali sɔrɔ, ale bɛ balolen fo ka taa zawiya la. Surumani danati kumaba b'a ɲɛ na. Ɔ hali sini a b'a baro fɔ. Kalanden kelen, kalanden fila faralen kun b'a kan. U saba de taara Sɛkina Ahmada hamahullah fɛ. Ala ko tiɲɛ, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sɛkina fɛ yen. Sɛkina ko ma, a ko maa bɛ san 40 kɛ anw ka kalandenya na ka tila ka bɔ, maa bɛ san 40 kɛ anw ka kalandenya na ka tila ka bɔ, maa bɛ san 40 kɛ anw ka kalandenya na ka tila ka bɔ. A ma kuma wɛrɛ fɔ. Olu wulila kelen kelen, jɔrɔlen don a yɛrɛ kuma. Sɛkina ye min fɔ, a kana kɛ ne ye, a kana kɛ ne ye. Kelen kelen haminen don n'a yɛrɛ. U maa saba in, kelen bɛ yen, ale denw a y'u don madarasa la, u kalanna ka kalan, u taara wariw ɲini, u ye wariw sɔrɔ, u nana, u ko buwa ko na ka taa Maka. I ka taa bɔ Maka, i ka taa hiji. A taalen Maka, ale bɔra, a y'a ka kɔlɔsi fili. A nana, ani Lazana ninnu ye ɲɔgɔn ye, ko karisa, k'ale bɔra kalandenya na. A bɔra san min, ani Shana ye kuma min fɔ don min na ka na bila, u y'a u sidu k'a jate, a taara bɛn san 40 ma jate. O ko alhamdulilah rabbil alamin, n'a ma ka anw ye, a kɛra karisa ye. O kɛra dɛ. A ye nin ye. O tuma na kalanden, ni ma fatu kalandenya na, Ala deli hali bi. Ala ka a laban kan, i kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Donni tɛ baasi ye o, laban de ka gɛlɛn. Dɔw y'a daminɛ, u m'a laban dɛ. Fɛn min ma wula, an t'a si dɔn. Ko fɛn saba de bɛ Shana Amadu ma wula dɔn. Denyɛrɛnin, su, nasara. Nasara ta ye fitinin, a y'a bɛɛ lafolen ye. Fitinin. Ala ka nafa ni Shana barika ye. Kalandenw, an ka hakili to an yɛrɛ la. An ka hakili to an ɲɔgɔn kalandenw na. An ka hakili to an ka karamɔgɔw la. An ka hakili to an ɲɛmɔgɔw la. An ka hakili to an ka sɛkiw la. An ka hakili to Shana ka zuruya bɛɛ lajɛlen na. An ka hakili to fɛn ninnu dafalen bɛɛ, a dɔ tɛ ta ka dɔ to, i b'a bɛɛ de gasi tanga. Wurudi a kabako don dɛ. I b'a bɛɛ de gasi tanga. N'o kɛra, Ala bɛ min kɛ, a b'o kɛ ye. Ala k'an dɛmɛ ni Shana hɔrɔma n'a barika. Jangaqiyam bayga bange dinyoro hidegana jamba dum sanguwal. Jangaqiyam bayga bange dinyoro hidegana jamba dum sanguwal. Takuntu kumara nana hamalla arjanna gorum nonna. La rakodagan ari hamalla ukuna nyaba ajanu. Nalum khoru ku hamalla yalla marjanna nonna. Jitin godagan ari hamalla ani sunta غرم ونغم كمن بعيسيكي نوكين بوتاي قوتو نوكو كندا كيسوما ويل موكين بوتا نسرو ناي ديغنيا نكالا نايما بسن قمنا غرم وكين بوتا الله بدون دم داتي الله قيني وداتي دليل ما انتات من تنبرنا والله والله ثم قولا يمبن قرسينا كلهم الله داروك وسعى برنا محمد جوني والنعم الله قرني قاتينا محمد يمنا تغني ممكن دارا دعاء جاري نور جماعة عندنا إبليس تيتا كنا لدوري كنت نريني نور الله قرني أم الله تغنى الله قمني منا إجاي خروج كنت أوتوي كنيا برني لنا كمون أنا من سادو جمعنا الله جناتي منا الهار محمد ودان كان نما كبوا عندنا الله جناتي ممكن بزو كل انت بزو ركعتنا تعنا مجاري كتاي كونا صندوم سوكا نكاتو مالك غروي غلا كويو يا نمبوتو كاتا انقنوا الله تبلن كدورن يورو ذكرن كمنا يا الله نورون غايني كاجي افوتون دارني شاغوا قاري بسوغاري كانكا اجنغا كيجيمونغا سيرتي كنغا انورونغا بانغ جانغ بسويا كونغاري با اندانا الله دانوغو جيري خيري دي جاي حرماتي شاغوا الله يوم سيرتي كبي بسوغندا كندو شاغوا الله ينا وريان كان دينا في اندان شاغوا اندالونغا واجاري كرما جوغا بلكو يمبينا الله دنوغا سعد جمعنا أبي جاي أحمد شاغوا فغنقوت بارين بيغو كونيني كل الله صاري شاغوا فغنقوت سيري دونك غانا عرنو دنيا شاغوا أنيا نياري نور نور دونك نياري شاغوا أرينو غنياري نور نور دونك دونك شاغوا نياري نور نور يا غير تنم أفكار أنيا دونك نور كما إيمانغو كنيا شاغوا وجيغان دونك واحد رادي أكن عندورن شاغوا أما محمد عبد الرسول وأما ولي الله أقول النبي الله يا رسول شام في وبتني أقاور بنك سروس وأنتم تعلم ممكن اللونغوي سنجي مومويكم ما ورم بينهم كونغو نمتي كنغا بنك كونغوري كنيا أول Kunduru farsai kota kanari sundum sunna kananga taarin nagareri kungari nimiti ogarai kumbiri janga itega mafarin narakati mangada farin jamalle bawa farin tangi zamu tawu holla qunda janga idenangen qoni yeke dunadido Allah nagambo rabbunga idenangen qoni yeke dunadido Allah nagambo rabbunga sugunga temadu wangu jamada du mu'minu besu الله بالسرسورة قوتا في تبسورة في النما فاتني صالتي قانا ينقودا ذكر تبسورة ذكر وما اللي تيجي بنتي يورو سانو سوزان سانا إذن ماريني تجيني هويا أنكاه من قصيدة مؤمن بسون اللي ترينجي سفنيرنجي كوننا فكم دعوة الناس سوغا كتابارن على جاء بنا شريف بنا قطب الزمان كمن يكذي ولينا أبوغاري نموي نانتو كتانا فارن جاو كنانا فارن تما بيت خليزا نانا ناينا شاغنا يكون على سقرورة نادي ما كان قلنا جورا نورا شاغ عمر في سرنيا تنورو نورا تغنيا نورو أقوانا قروس عن كلمة دائنا حق لك تتنا سيقول في المكة تسيقو كله بزمن كلنا سوقا إذا نادي الله كنت النبي كلنا منا قتل عمل نصل ثم تجعك فقال رمزة كان مبلنا سريري كان قالوا أن منقن كان قالوا يا رجال إذا نرى أن كنتي النبي كن كل رمزة بدينا إذا نادي الله من نادي النبي أمن قنيك تشاء الله نمر من قال لنا رمزة الله قتلوا الله فتو بعد تلي أنو جنگوي كاكا وقران تبوب ما كان ينتودا من يغنو قدما ورجو تما كان تبلو أنو دمتي الله الله كيكرو أنري كيكرو شاغو تجاني ندليام وقوان يا تملك آمنو سمن كبانا كتب الزمان يا بعد مبوتون تابان غل شريف ومال الله ملائكة يمود دائنا من إلا يمور ومال وغسل وغير كم بغسيتين كم بك كني على جمال وغسل وغير كم بغسيتين كم بك تليا على جمال أقولنا تندوس وبترين جاتر وقسمك وكنا نرجع جنتان علينا غاقوم أغاقان قلنا سوسو فنرنا إذا فصمتا وفوتا منا أنم فصلى سيريكم إذا ما يتلا كلا سيرين أرجين قوم شونا جمانا سيري كلا سيرين تامندو باني فارنا كنيا كنا إذا نابوزني سواعي رفايا سامتنا كنيا نغني عمل الله جاتنا داني دونان دابري لا يودا جنان عمل الله تعالى تيري نالان شكين دي تنانقاني في سوسو غني إنها جاينانكو مانغا سكاوسي أنغا دي فوغو نجنان أما الله قسيك محمد لا أدينا بريس شريف أدي كيرين يا قرال لمنيا أمنا يا بما الله 동안테는 야노 소구 난가바 만야가노 소골라라마 지루문고 태양은 건도무 배수 너로 있는 구마리야마 젤로가 지루문가 만둥가 반나 오지루무 소라가 자징야마 오공이나 조도돈 아루리 나바로라 기계기 다상나마 오kol룬도 조지도 함미오데나 아모나 기지오 보농아마 오구도 오두가레 앙아두나리를 아가라히누 고대구아마 콩가리도 와나 기리티린데리 암나시고리 나강아마 노론상고레 Renanga Kame Ango Tagare to Nazuama, Hormatare and again by Galoge, Tagavosu, Geno and Dea, Kitando Malaika to Adama Bezu, and Konusu, Kendea, and Nazorum Tiri, and Desirero to Auno van Manchira, Mundo to Aundo, Allah, and the Izuka, Mulai Dirisa to Siri Marada, the Shahul Lamiri, Noro.